ngalon di se ka tieme tenya wele la fala ka chideme tenya wele la ngalon di se ka tieme tenya wele la fala ka chideme tenya wele la ngalon di se ka tieme tenya wele la fala ka chideme tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme tenya wele la sara ka jugu bomori tenya wele la alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ambe ala tanuka barkada ka sali ci dewla son herma ka noy ala kira bay tini nema be aka ana so mo bela jele ani mo de yutu nyonya fuka ta jodon se ala kan be o jamakulu sanumai fe kira baba afwa anye kisini nema be aka ana so mo aka kuma kan sanumuna ka foko doni nyinini farda de do slame chemani a musuma bela jelenka ka keni o kumanye ani amfana karamo a seyri shirusman madan haidra aleka wulika joni aka chesri anaka welida ka nyesi ansaruma ukaseka wulika jokke ka seka doni nyini ni katla ka maula doniya o hukumu kono bi wajulu keneka niye anye tuna segu mara konnana aslamiya demeto ansar bulu fara ba minbeino uka kalanso ba minbeino ala sonama nyina ka kainu ka kalamblay uka kalande munun garzigala alqur'ane ba jiginina uyakanu ka nin kene sanuma yinsigi ukama mini okara nisondia ko bay dugu mogoma min kene kono segu ana mara dugu ka mogo chama bora kana beni baranye kene ka bara kun folo be damne ni karamogo ka dakunya flay min sorolola anga je ka nyama daw fe ya tigi mi ya dine wala ki jamana kono mali tere jamana na kono bani amafu ni jigi afuri Kerengena tona komini kono amisharu bara biga ko bara maro komini ngoda on ya amisharu o ya tigudi ama fuka barkada kene min kabi ode kalanzon no ya ansardin kalanyora tona ya o klasi kono dona mogo uruka qur'ane jin kene nango mako qur'ane dafa amode kene kabi alhamdulillah ala yang garsege qur'ane jingina minna bi obi be mogo tan ani sekima okma we defu ke ami duwo nyini jama befe uka duwo ka nga defu de unya nga se ka 100% ke inshallah ambalo dunia ka fo ni sanga inila kala no me soro ka walandaw ulu dili damine min soro lola anga je ka nyama daw fe Bismillahir rahim Ar-Rahman allama al-Qur'ana khalaqa al-insana allama al-bayana الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيم الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم. بعد لكم إنكوفي أيها المستمعين الكرام يا الله مبامغباو نسلم بسلام أهل الجنات أما أفوني على الجنة هنا دون أفولي والأخوة أن بلما يفولي ألا وهي نمو فولي نو فولي فلني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ala kishi anaga hina anaga barika ala ko kenene auka فموضوعنا اليوم يتكلم على فضل العلم anga bi wala na obe kuma dani fisamandiaka وقال الله تعالى ala ko anga bwa se wora taledo وقل muhammad e ka fo ربي زدني علما ne ma e ka jidili kene donna صدق الله العظيم. masaba e temfo سورة الطه ne be suratu tahi kono وقال أيضا
ala ko tuguni هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون yalima mɔgɔ min b'a dɔn ani mɔgɔ min t'a dɔn olu bɛ se ka dama kɛɲɛ wa ni kuma in kɔrɔ b'a yira yalima dɔɔni b'a ni kufi bɛ se ka kɛ kelen ye wa سورة الزمر nin bɛ suratu zumari kɔnɔ وقال أيضا ala ko tuguni اقرأ باسم ربك muhamadu kalan kɛ n'i ma tɔgɔ ye الذي خلق e ma min ye danni kɛ خلق الإنسان من علق e ma ye adamaden da ka bɔ jolikuru la اقرأ وربك الأكرم muhamadu kalan kɛ i ma de ka bon الذي علم بالقلم e ma min ye dɔnniyali kɛ ni bigi ye علم الإنسان ما لم يعلم a ye adamaden ladɔnniya fɛnɛ adamaden kun tɛ fɛn min dɔn صدق الله العظيم masaba ye tiɲɛ fɔ سورة علق nin bɛ jolikuru siran na وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ala kira ko nɛɛma ni kisi b'a ma طلب علم dɔnni ɲinini فريضة على كل مسلم o ye wajibi silamɛ kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɛ i n'a fɔ cɛ ni muso denmisɛn ni mɔgɔkɔrɔba وقال أيضا صلى الله عليه وسلم ala kira ko nɛɛma ni kisi b'a ma من سلك طريقا ni mɔgɔ min ye siratigɛ dɔ minɛ يلتمس فيها علما i bɛ ka dɔnni ɲini o siratigɛ in kan سأل الله له ala bɛ nɔgɔyali kɛ o siratigɛ in na طريقا إلى الجنة siratigɛ la ka taa alijinɛ kɔnɔ رواه مسلم musilimu ye nin lakale ala ka kisi a n'a ka hinɛ a n'a ka barika ala k'o kɛ ne ni aw kan amma ba'du amma o kɔfɛ fa mawdu'una al-yawma an ka bi walana ala fadil ulama o bɛ dɔnnibaw pisamandiya kan qala Allah ta'ala ala ka ka bɔ a ka sekɔrɔ talen don yarfa illahu allazina amanu minkum ala bi mɔgɔ kɔrɔ ta aw cɛla mɔgɔ min lemaniyala aw la wallazina utul ani ilma ala ye dɔnni di mɔgɔ minnu ma darajatin hagayala sadaqallahu azim masaba in ye tiɲɛ fɔ suratul mujadalah tɛmɛ suratul mujadala kɔnɔ qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala ka ci b'a kɔ ni min kisi b'a kan khairukum aw la sɔn hɛrɛ ma man ta'allama al-quran ni mɔgɔ min ye alikuranɛ kala k'a dɔn k'a kiitiw dɔn ka tila ka sariyaw dɔn ka tila ka baara kɛ n'a ye wa allamahu ka tila ka mɔgɔ wɛrɛ ladɔnniya la olu de ye ala mɔgɔ hɛrɛma ye qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala ka ci b'a kɔ ni min kisi b'a kan akirimu ulama a ye dɔnnibaw bonya fa innahum i k'a dɔn dɔnnibaw warasatu anbiya'i olu de ye nabi ɲumanw tiɲɛtaba ye faman akramahum ni mɔgɔ min ye dɔnnibaw bonya faqad akrama Allah wa rasulahu a bɛ n'a fɔ ala bonya a n'a ka ciba ana abi umamata ni mɛ n'a ka bɔ umamata fa yɛrɛ radiyallahu anhu ala ka jan ka bɔ an n'a ma anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam an ka dɔn k'a fɔ ala ka ciba ni min kisi b'a kan qala ala ka ciba ko fadil alim dɔnniba pisamandiya ala abidi ala batula kunfin kan ka fadili o bɛ n'a fɔ ni muhamadu pisamandiya ala dinakum aw mɔgɔ tɔw kan suma qala o aidan kɔfɛ ala ka ciba ko tuguni ni min kisi b'a kan inna allaha i k'a dɔn ala wa malaikatahu a n'a ka mɛlɛkɛw wa alu ani samawati sankolo danfɛnw wal ardi ani dugumakolo sagamɔgɔ ata namlati fi hujriha fo ka taa se ndigiɲɛ ma a ka so kɔnɔ wa kahutu fo ka taa se jukɔnɔ hutu ma la usoluna olu bɛɛ bi dugawu kɛ ala muallimin nasa mɔgɔw ladɔnniya b'a kan el khaira hɛrɛ la an b'a foli kɔfɛ ayiwa shahidina alkiram ya an ka kɛnɛ sera b'a mɔgɔbaga minnu sigimɛ n'aw k'an lamɛn nusalimu alaikum bisalam ahal jannat an bɛ aw fo ni alijinɛkɔnɔdenw ka foli alijinɛkɔnɔdenw ka foli min n'a daminɛ ye kisi a camancɛ ye hinɛ a laban ye barika ye ala wahiya ni m'o foli in dɔn o de filɛ nin ye. assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ala ka kisi ni hinɛ ni barika caya ne ni aw kan فموضوعنا اليوم an ka bi walanda نتكلم على فضل قراءة القرآن الكريم o kuma alikuranɛ ba ye kalanni fusamadiya kan قال الله تعالى ala ko ala min ka sekɔrɔ talen إن don الذين يتلون كتاب الله i k'a dɔn mɔgɔ minnu bɛ ala ka kitabu ba in kalan n'o ye ala ka kuranɛ ba in ka tila ka baara kɛ ni kuranɛ ba in kumakan ye وأقاموا الصلاة u bɛ tila ka seli jɔ k'u sigi seli wagati 5 bɛɛ kan wagati foyi tɛ tɛmɛ o kan ka ten duuru dafa ka jɔ dafa ka kunbɛnniminɛnw dafa وأنفقوا مما رزقناهم u bɛ tila ka fɛn nafakati fɛn min n'ala y'u gɛrɛsɛgɛ o la kabini u ka wariw la gɛrɛsɛgɛ ma fɛnw na سيرا وعلانية gindo la ani bangi la يرجون تجارة لن تبور u bɛ tila ka jago jigiya jago min n'o ti gala ni ne ko jago min ti gala o de ye ala ka yafa ma ani ka hinɛ o la ani ka baraji d'u ma hali kiyama jɔn don صدق الله العظيم masaba in ye tiɲɛ fɔ سورة الفاتر nin suratu piru kɔnɔ أنا أبي أمامة رضي الله عنه an ye minɛ ka bɔ a umamata la ala ka jan ka bɔ a n'a ma umamata ko سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم ne ala kira ka ci b'a lam ala ka ci b'a lamɛn ne man kisi b'a ma يقول a bɛ k'a fɔ اقرأوا القرآن a ye kuranɛ kalan فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه i k'a dɔn ne ko a ka kuranɛ min kalan hali kiyama jɔn don kuranɛ in ni bɛna kɛ solona dɔ y'a kalanbagaw ye رواه مسلم musilimi ye nin ma filɛ عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما an ye minɛ ka bɔ abudulayi la min ye amuru de ye ani asi de ye ala ka jan ka bɔ an n'u fila ma foli kisi foli ani hinɛ foli
an barka foli ala ko jidi an ni aw bela jeleka فموضوعنا اليوم anga bi walanda يتكلم على طاعة الله ورسوله obiga kuma ala labatoli ka na ka ciba labatoli صلى الله عليه وسلم neman kishi bama قال الله تعالى ala ko ka neman ka ca ka segora taledo من يطيع الله ورسوله ni mogo mi ala labato ana ka ciba فأولئك o tigla mogo مع الذين o bi kunu ka fara mogo ka أنعم الله عليهم ala ye nema ka mogo nu tigla mogo ye من النبيين ka na ka nabi ɲumona والصالحين والشاهدين ani sedushu والصالحين ani mogo ɲumanw وقال أيضا ala ko ka nema ka ca ka segora taledo قل ya muhammadu afo أطيعوا الله ورسوله ay ala labato ana ka ciba فإن تولوا na ya ko daga bala na ka ciba labatol ma فإن الله لا يحب الكافرين ika do ala ti kafiru fe سورة آل عمران ni me suratul ali imran konnana وقال أيضا ala ko tuguni واتقوا النار adamado ay sira tasma ye التي tasma mi أعيدت للكافرين tasma mi labena kafiru ye وأطيعوا الله ورسوله aga ala labato ana ka ciba لعلكم ترحمون adola ala bna henawla صدق الله العظيم masaban ye cɛn fɔ فموضوعنا اليوم سنتكلم على صلة الأرحام Anga bi walanda obi kuma sinji tugulika. قال الله تبارك وتعالى Ala ko aga nema ga chaga segoro taledo. وآتى ذا القربى حقه Ayama surna mo ga haga duma. والمسكين Ande sabato. وابن سبيلا Antama deo. ولا تبذر تبذيرا Aka naga na follow chen. سورة إسرائيل Ma surata Israel ko. وقال تعالى Ala ko aga nema ga chaga segoro taledo. واتقوا الله Ay sira ala ni. الذي Ala mi. تسألون به Na bi del ga no tokoy. ولا أرام An sinji. سورة النساء Ma surata Israel ko. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Ala ga chiba ko neman kishi bam. لا يدخل الجنة الكافر والأرام Ko shinji tigala tido ali jina ko. رواه البخاري ومسلم Bugare en muslimi en mafi. فوائد صلة الأرام عشرة Shinji tuguli nafa o etan. وهي Shinji tuguli nafa ta o fleni. أولا Shinji tuguli nafa folo. يرضي الله عنه Ala bi janga boyma. ثانيا Shinji tuguli nafa flana. يدخل السرور بينهم Abin soja da adama de nyonje. ثالثا Shinji tuguli nafa sabana. يدخل الفرح في قلوب الأرحام Abin soja do shinji tugula dusukuna. رابعا Shinji tuguli nafa nana. فيها حسن ثناء عند المسلمين Ibi tanu nyuma soro silamu yoron shinji tuguli. خامسا Shinji tuguli nafa duruna. يدخل الغضب والهم على إبليس اللعين Timbi ni hami gela bodo shitanena. سادسا Shinji tuguli nafa warana. يزيد في أموره Abada made shicha. أيها الحاضرين والحاضرات الكرام ya auna ba ce mana musamman mun yana mu wai نحييكم بتحية الله ne ba fu ne ala fu ne الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bele mi da mana kishi ya tamanja hina laba ba kala bo ganne na uba فموضوعنا اليوم على الغيبة ana bi wala da mo korfa da ba shi ga mo korfa mi no ka mandala bi nasina ko dabla قال الله تعالى ala subhanahu wa ta'ala go ولا يبتغ بعضكم بعضا ka do daga ne da korfo أيحب أحدهم أن يأكل لحم أخيه ميتا ko yalla ma do daga ne ma kan wai bal ma ka sale ga suut ga du ka adu daga mo kan wa فكرهتموه ayo ko tu na mo korfa mi sale na fu tu ga واتقوا الله إن الله تواب رحيم ne ba do asira ala tu bi tamam ne bai ani hina tiga bo ga do mi sira ala ni mo korfa dabla اتقوا الغيبة فإنه يغرس البغض والحقد بين الأفراد الجميع ne ba do asira ala ga mo korfa mi no bi ga so bi ga fu dina wula sigi dawla an sigi dawla مصائب الغيبة عشرة وهي mo korfa bala utai ko fari أولا afolo يبعد العبد عن ملائكة الرحمة mo korfa ga so bi ga jonta na ga ala ga hina me la ni na wakati la ثانيا aflana يبعد العبد mo korfa ga so bi ga jonta na ga ala subhanahu wa ta'ala hina bela jalila ثالثا asabana يبعد العبد عن جنة mo korfa ga so bi ga jonta na ga bo jana mo رابعا ananna يقرب العبد إلى النار mo korfa ga so bi ga jonta na ga jana mo خامسا aduruna يشدد سكرات الموت mo korfa ga so bi ga jonta sira gale o foli kɔfɛ فموضوعنا اليوم يتكلم على عقوبة الزنا. anw ka bi walanda o bɛna kuma ɲangata min ni o bɛ jɛnɛya yɛrɛ la
sabula o jɛnɛ n'o dun bɛ waso fɛn bɛ anw ka bitile na maa si tɛ maloya n'a ye bilen wa sabula ka d'a kan o jɛnɛ kelen de ye anw ka maabaw ka maaniw ye bi wa o jɛnɛ kelen de ye anw ka imamuw kɔfɛ selibaw tigɛw la bi wa o jɛnɛ kelen de ye anw ka karamɔgɔw nɔfɛ tubaw tigɛw la bi yarabi ala kana ni aw kisi ka bɔ jɛnɛ ɲankata ma. قال الله تعالى ala faama ko ولا تقربوا الزنا aw kana gɛrɛ jɛnɛya la إنه كان فاحشة وساء سبيلا wa jɛnɛya kɛla fɛn cɛjugu ye wa siratigɛ cɛjugu don balimakɛ n balimamuso jɛnɛya tɛ fɛn cɛjugu ye ala ko k'an kana gɛrɛ jɛnɛya la mɔgɔ bɛ gɛrɛ jɛnɛya la ni sira dɔw le walimuso fɛ kuma duman b'o la taama cogo b'o la fini don cogo b'o la an balakaw fɛ yarabi ala kana ni aw kisi ka bɔ o ma. سورة الإسراء mɛ suratul Israɛli kɔnɔ وجاءنا النبي صلى الله عليه وسلم a nana an ka nabiɲuman kɛ hadisa dɔw la nɛɛmɛ ni kisi b'a ma n'o ye kira ba ye ala bɛ sɔn ka fɛn kɛ cɛ min kosɔn wa ala bɛ sɔn ka fɛn don cɛ min kosɔn أنه قال an ka kira ba in ko يا معشر المسلمون اتقوا الزنا a ko silamɛw a ye sira jɛnɛya sabu ka d'a kan ɲankata min ni o bɛ jɛnɛya la ala faama bolo alikiyama jo don kɛ jɔn ma kɔnɔ ani ɲankata min ni jɛnɛyakɛla yɛrɛ b'o sɔrɔ diɲɛ in kɔnɔ yan anw bɛ dɔ t'o la wa an ka kira ba sallallahu alaihi wasallam ale yɛrɛ b'o dɔn. فإن فيه 6 خصال a ko i k'a dɔn balawuba 6 bɛ jɛnɛyakɛla yɛrɛ kan 3 في الدنيا sababu sɔrɔ jɛnɛyakɛla fɛ diɲɛ in kɔnɔ yan و3 في الآخرة sababu sɔrɔ a fɛ lahara. فأما التي في الدنيا ama ɲankata min ni jɛnɛyakɛla b'o sɔrɔ diɲɛ in kɔnɔ yan فذهاب بهاء الوجه o de nɔrɔ yɛrɛ min bɛ jɛnɛyakɛla ɲɛda la o ye nɔrɔ taari ye pewu sabula ka d'a kan maa o maa bɛ yen ko a bɛ jɛnɛya kɛ maa wɛrɛ mɛna y'a ku ti janw ye sabula ka d'a kan bɛɛ de bɛ siran ye o ni jɛnɛyakɛla ye muso ye i b'a sɔrɔ muso bɛɛ lajɛlen bɛ siran ye ko a kana se ka cɛ ma wa ni jɛnɛyakɛla ye cɛ fana cɛ bɛɛ lajɛlen bɛ siran ye ko a kana se ka muso ma yarabi ala kana ni aw kisi ka bɔ o ma. وكسر الأمور ani si tigɛli maa o maa bɛ yen ko a bɛ jɛnɛya sabakɔrɔ kɛ bilahi a tigi si jan sɔrɔ wa jɛnɛya yɛrɛ bɛ bana juguw de bila adamadenw na yarabi ala kana ni aw kisi ka bɔ o ma. والدوام الفقري ani fantanya yɛrɛ dumele adamaden kan maa o maa bɛ yen ko a bɛ jɛnɛya kɛ bilahi a sigi se ka nafolo wala hali nafolotigi n'a donna jɛnɛya la a ka nafolo bi ban. وأما التي في الآخرة ama balawu belebeleba min ni jɛnɛyakɛla b'o sɔrɔ alikiyama jɔ don فسبط الله تبارك وتعالى wale ye ala faama yɛrɛ dimine a ka jɔn kɔrɔ balimakɛ n balimamuso ala kelen k'i minɛ jɔ alikiyama jɔ don ko a dimine kɔrɔ e fadenw cɛla ko e de ye jɛnɛya kɛ balimakɛ i ta cɛna i bɔnna sabula fɛn 3 de bɛ o de b'i sɔrɔ o fɔlɔ e tɛna mɔgɔ si sɔrɔ foyi sɔrɔ min bɛna ala deli ala ka yafa ma wa ala yɛrɛ tɛna yafa e ma fiyewu wa ala bɛ tila k'i ɲankata cogo la ɲankata cogo min ye ala yɛrɛ ja. وسوء الحساب ani fɛsɛ cɛjugu n balimakɛ n balimamuso lahara don fɛsɛ cɛ ka jugu yarabi ala kana ni aw kisi ka bɔ a ma. والعذاب بالنار ani tasuma yɛrɛ ɲankata n balimamuso. فموضوعنا اليوم an ka bi walanda يتكلم على حسن الخلق o bɛ kuma jɔn ɲuman taamasiyɛn kan قال الله تعالى masa kumana masa min ka sekɔrɔ talen don وإنك لعلى خلق عظيم dɔlen na i k'a dɔn e muhamadu bɛ jogo belebeleba kan jogoba dɔ ye yɛrɛmajigi ye jogoba dɔ ye sabali ye سورة الكلام nɛgɛbigi ko fɔ siran na وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم alakira ko ne ma kisi wa alakira ma إنكم i k'a dɔn aw adamadenw لن تسعوا الناس aw بأموالكم tɛna se ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen wasa n'a ka nafolo aw tɛna se ka diɲɛ bɛɛ wasa n'a bolola hɛrɛ ولكن nka i k'a dɔn aw adamadenw يسعهم منكم بسط الوجه aw bɛ se ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen wasa n'a ka nisɔndiya ye وحسن الخلق an jogo ɲumanya رواه البزار وأبو يعلى basali nakalan yaala علامة حسن الخلق 10 وهي balima jogo ɲuman taamasiyɛn tɛ o filɛ nin ye أولا jogo ɲuman taamasiyɛn fɔlɔ طيلة الكلام o de ye kuma dɔgɔ ye k'a kɛ e minɛ se baroda fo bɛɛ lajɛlen k'a dɔn ko karisa mɛna nin baroda in na o tɛ jogo ɲuman taamasiyɛn ثانيا jogo ɲuman taamasiyɛn filanan حسن الإنصاف o de ye tilenna i ka lahalaya bɛɛ lajɛlen i ka maradenw ni ɲɔgɔn cɛ ثالثا jogo ɲuman taamasiyɛn sabanan ترك طلب الأثرات o de ye tasira toli k'a kɛ mɔgɔ mɛna kɛlɛ bɔ k'i bɛ tasira o tigilamɔgɔ la o tɛ jogo ɲuman taamasiyɛn رابعا jogo ɲuman taamasiyɛn naaninan تحسين ما يبدو من السيئات o de ye kɛ fɛn cɛ fɛn min jirali ka juguman na خامسا jogo ɲuman taamasiyɛn duurunan التماس المعذرة o de ye yafa ɲinini ye sanga ni waati bɛɛ lajɛlen la سادسا jogo ɲuman taamasiyɛn wɔɔrɔnan احتمال o الأذى de ye tɔɔrɔ muɲuni ye سابعا jogo ɲuman taamasiyɛn wolonfilanan وجوب الملامة على النفس o de ye yɛrɛkujalaki sanga ni waati bɛɛ lajɛlen la ثامنا jogo ɲuman taamasiyɛn seeginan تفرد بمعروفة عيوب النفس دون غيره o de ye k'i yɛrɛ lebu sutura ka mɔgɔ wɛrɛ lebu to yen تاسعا jogo ɲuman taamasiyɛn kɔnɔntɔnnan طلاقة الوجه للصغير والكبير o de ye nisɔndiya denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba bɛɛ lajɛlen kɔrɔ عاشرا jogo ɲuman taamasiyɛn tannan a n'a laban لطف الكلام لمن دونه ومن o فوقه de ye ka kuma fɔ k'a nɔgɔya i ni mɔgɔ cɛ mɔgɔ min sanfɛ ani mɔgɔ min dugumana cɛ هذا ما تيسر لابنائكم وتلميذكم ni den nɔgɔyara a den filanan a ka kalanden fila ma tɔɔrɔ ma sitani min ala y'a fara kɛ ni ka bɔ a ka hinɛ na k'a sababu kɛ yɛrɛ bonya ye ani hasidiya ye ne badi alisilamɛw ala kɛ ne n'aw kisi ka bɔ yɛrɛ bonya ni hasidiya tɔɔrɔ ma
Bismillahirrahmanirrahim. Mezizini ala togo ala mi jehina lawale tigi lahara hina kerangale tigido. Summa salatu wa salam ala kairul anam. Okofe amikishini neme nyini ala fe ako gadafa wana sohera maga. Muhammad wa ala alihi tahirina toyibina. Miye Muhammad ya anaso mo sanmo anawa sahaba sanmo. Ama badu ama okofe uhayikum bi afdal tahiyatu ala wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Neba aw foni foli la pisamandia foli mina ke bai baraji soro ala babi baraji soro. Fa maudu il yoma nega bi walanda ala lezi sala fi sidigi obe karamo miete bamuru foshi ga watan hono bada magama doti bamuru dole ko fata hono Sayyid Usman Sharifu Madan Haidara min yan kundigi anan karamo ne ba madan de an bastan tarawre de jawabi ana ibastan tarawre ni bastan tarawre ga senga jabi allazi atahu abuhu karamo mi fayadi alama lillahi ta'ala alamin abu aswara taledo Sayyid Usman Sharifu Madan Haidara min yan kundigi anan karamo mi ba Madan Haidara de an bastan tarawre de huwa lezi nafa al-insaniyata karamo min ye adamadiyan nafa biladil huriyati fi inaihi ni horan sigiliye amine hono wanna sabati wa diniyati ani dame sigili ni dine sigili bi subuti husnu kulki ani jogonyima sabatili wal adli ani ladira sabatili watuka an alayen sirayen sabatili wa ittihadi ani ben sabatili wal musaadati ani nyondeme sabatili watohara ina idini baada ma wasaka ay dine mina ko ka je dine mina nole ko fe bise il kulugi wal hasadi kaba jogo juya torama wa zulmi ani toni wa tafriki ani nyon farafara Sayyid Usman Sharifu Madan Haidara min ya kundigi anan karamo mi ba Madan Haidara de ani bastan tarawre de huwa lezi kalamuhu oga kuma araga kuma baharun ode badi mimi boli ya shirabu minhu kulu zamuanin minogabata beri maana ka asora maja alhamdulillahi lezi jama'ana fi zili tanube masami an fara nyonga dawatihi an kundigi ga wele da sumana bi bayatil islami ni silamaya layru wore wal hubbu ani kanu wa itihadi an jasiri fi sabilillahi ala wasiratiga ta'ala ala minga sigora taledo bi amwalina nanga nafuloye wa anfusna ananu ni ya demso na kalane manga kalande ngani kala nunu be kofe karamogo ani kalande somogo be soroka nisondia ani bunya masegin foli taka nyesi kalanso nyemmogo ma u ka wulka jonu ka chesiri la foka tase namba munun bora fa wera fe kana beni kenenye u ka dakunya fla anga je ka nyema daw fe be ala barka dabi ala mi neema insuru ankata anyine ala fe ya rabbi neema chama bolo akashuru anga ba malibaka akashuru anga ba malibaka ne yakwa tangara butigi amatu tangara dengado ka bo ka folika butigi togola butigi ka folika ko ka se bela jelema na ba be nyere ajure bora bamako kana segu kana ata section na kana sous section na ula olu mo munu ni zinzin anga folibu bela jeleni krangere ya an kalanyera katanya o se ko de anga mun fati fulani anga ci se so amma kalo abina kana anga mo la je ke u blasra ni kan kana yar blasra kan ula an ba fo aka timina jala nan bole kala so her sinzibon no yi tona section mo yi jena comité ani chemena ulu de ni mbara ni namene mais yiri wanna nake ambola nyona me baraji munona sabu ambela jele yi ni mbara nge nyombe alfamo tanayini ne kofe Allah subhanahu wa ta'ala fe ka ba shetana torama wata ne ka fa ka soli alaka ciba ga Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam namorai anga almami ba noye al-imam Abdulaziz Fofana alaka cidendo kene ngonaya noye jami'atu ansar din o kene
wala ale ka foli tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ an ka karamɔgɔ fo n'o ye a Seydi Usmani Sherifu Madani Haidara ye alisilamaw an bɛ fɔlɔ de k'ale de fo sabu kɛnɛ in bonya in bɛɛ lajɛlen de bɛ se ka taa ale ma Bamakɔ n'o y'an ka sirifukɛ ye an b'a fɔ k'a barikada k'a ɲini Ala fɛ si ani kɛnɛ ani lafiya Ala k'o di an n'a ma ya Rabbi Ala k'a n'a kɛ denbaya Ala k'a n'u lakana Ala k'o kɛ Ala ka ciba kosɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ sababu ɲuman jumɛn fana fo ka da o kan n'o ye Alhaji Muhammadu Salihu karamɔgɔ ka bɔ Segu. Kala amsadini jabakulu franchement ni a fɔla ka fɔ a fɔla Ala ko an ka tiɲɛ fɔ dandala bi dandala sini a bɛ baara min na an bɛ dugawu kɛ Ala ka da sini ɲɛsigi kalanden minnu bɛ kɛ kalan a bolo Ala k'u ka ɲɔgɔn ko si Ala ka barika don kalanw na denfa minnu bɛ yen nɔ ni kalo sara ko ka gɛlɛn Ala ka nɔgɔya k'an bɛɛ ɲɛ fɛn in kuma dɔ fɔla sisan ko kalandenfa dɔw banna ka na tiɲɛ don an yɛrɛ b'a dɔw kalama nka a dɔw ta ye gɛlɛya ye dɛ an bɛ dugawu k'u ye Ala ka nɔgɔya k'u ye. Ka karamɔgɔw fo u n'u ka cɛsiri fo sabula n'i ye den don kalan la yarabi i ye cɛsiri de fo denmansaw yarabi a ka gɛlɛn minnu bolo Ala k'a nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ma yarabi karamɔgɔ in n'a bɔra Segu ka na an ka kuranɛ kalan la ani bilataw ani tonataw an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye yarabi kɛnɛ Ala ka ɲɛnamaya san o san yarabi Ala ka barika don a la san o san karamɔgɔ n'o ye Sherifu Madani Haidara ye Bamakɔ yarabi an ka foli b'a ye. Alhamdulillahi rabbil alamin an nisɔndiyalen don an yafara halen don o la o kɛnɛ kɔnɔ an y'an sinsin faama Ala tɔgɔ barikama ye ka sɔli Ahmad al-Bashiru kan a n'a sodenw a n'a ka sahabaw a n'a nɔfɛtuguba ɲumanw Ala k'an y'o jamakulu la alisilamɛw Ansar Din a kalanyɔrɔ an bɛ o kuranɛ jigi kɛnɛ de kan o la an bɛ mɔgɔw sɔn faamuya la dɔɔni an ɲɛ b'a la mɔgɔw bɛ kɛ lamaga an ka hakili to an yɛrɛ la mɔgɔ mago bɛ ɲɛ yɔrɔ min na mɔgɔ bɛ se ka sa Ala k'an kisi o ma o la aw kana sɔn fiyewu ni hɛrɛ baden ka n'i jɔ a kɛnɛ ka kɛ taa k'a sɔrɔ a laban ma se sabula kɛ d'a kan an bɛ kiti min kɔnɔ dɔnnibaaw bi yan an bɛ kɛnɛ min kɔnɔ ko a kanunen don n'Ala ye mɔgɔ min sɔn kuranɛ jigi la i k'i kanuɲɔgɔn wele i ka silamɛɲɔgɔn wele k'an kana jɛ kɛ don alijinɛ na n'i b'a faamuya sabula kɛ d'a kan bobo kumabaw n'o ye karamɔgɔ ɲumanw ye denba joli don o den bɔla ka so a tun tɛ foyi kalama wariji kɔ nka a den ye waazulu kɛ bi mɔgɔ min sera ka bobo kuma o ye Ala jɔn ɲuman dɔ ye. Duguso bɛ ani tonakaw ani mudiruw ani a ka danba minnu bɛ Segu ni bila ani tona mara bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ a bɛɛ lajɛlen ma assalamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Anw nisɔndiyalenba don an ɲafarahayelenba don an ye min don kalandenw da kɔnɔ u sera k'a fɔ k'a cɛɲɛ ka an wasa k'an nimisi wasa an bɛ dugawu kɛ kalanden ninnu ye Ala ka dɔnni nafama d'u ma halisa Ala ka n'u jidi Ala ka n'u kɔrɔta Ala ka kalanyɔrɔw jidi karamɔgɔ minnu fana bɛ fanga se di k'u ladɔnniya an bɛ dugawu kɛ Ala ka kɛnɛya d'u ma Ala ka sijan d'u ma Ala ka kalanyɔrɔw jidi Ala k'an bɛɛ lajɛlen dɛmɛ. An bɛ foli kɛ nabaga bɛɛ lajɛlen ye cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔba an ka foli bɛ aw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ye. Alhamdulillah ni jɔyɔrɔ in na ne jɔlen bɛ yan an karamɔgɔ tɔgɔ la an karamɔgɔ Seydi Sherifu Usmani Madani Haidara o tɛmɛnen kɔfɛ n jɔlen bɛ yan an ka bureau international Ansar Din bureau international o ɲɛmɔgɔw tɔgɔ la n jɔlen bɛ yan an ka Mali bureau national tɔgɔ la o président ba n'o ye président Modibo Jalo a n'a ka bureau mɔgɔ bɛɛ lajɛlen an jɔlen bɛ yan an ka commission tɔgɔ la commission min bɛ Ansaru kɔnɔ n'a ɲɛsin bɛ kalanko ma n'o ye commission nationale de l'éducation ni ne yɛrɛ o président national ye an jɔlen bɛ yan ne ni n ka bureau bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka foli kɛ nabaga bɛɛ lajɛlen Muhamadu Salihu karamɔgɔ kumakan do de bi an filɛ nin ye tona de an bɛ foli fɔlɔ ɲɛsin tona dugutigilakaw ma ka tona mɛrilakaw fo ka tona alimamilakaw fo n'o ye ne yɛrɛ bɛnkɛw ye an bɛ foli kɛ tona madrasa mudiri bɛɛ lajɛlen ye ka imamu bɛɛ lajɛlen fo ka tona dɔnnibaga bɛɛ lajɛlen fo n'an bɔra yen an bɛ foli kɛ an ka Ansar Din ɲɛmɔgɔw ye k'a damina Blan n'o ye an ka section ba ye fɔ Blan
kana an ka sous-section kɔnɔ yan n'o ye tona sous-section ye ka fara an ka sous-section tɔw ka minnu bɛ bila section kɔnɔ ka foli kɛ an ka tona comitew ye n'an bɔla yen an bɛ tila ka foli kɛ an ka sous-section kalanyɔrɔ commission ɲɛmɔgɔ ye Lamine Sogoba a n'a baarakɛɲɔgɔnw ka fara an ka sous-section présidentba kan min wulila k'i jɔ ka kuma an ye sisan sous-section tɔgɔ la alhamdulillah i ma ye sɛmɛyɔrɔ ɲuman bɛ sanfɛ jiri de tigɛ de yan ne ni ninnu ye baara daminɛ ɲɔgɔn fɛ ka n'a bila bi la n y'a fɔ aw ɲɛna salon n bɛ segin a kan ne ma dege ka foyi fɔ tonakaw ye kalanko ɲɛtaa kun na n'o y'a fɔ k'o tɛ se o ma dege ka kɛ an bɛ baara daminɛ waati min na bɔgɔsɔni dɔ dɔrɔn de tun bɛ yan mɛ e k'a filɛ bi o ye nin jɔ yalɔ nin tɛ bɔgɔso kɔni ye bilen nin jɔ la ka tila ka sanfɛla jɔ wa o bɛ cɛsiri la hali bilen wa dɔ wɛrɛw nana kɔfɛ tuguni an tɛna an da se olu ma fɔlɔ n'o kɛla o ka cɛsiri baaraw la a ye na tila k'o fara ni ye komi a ye ninnu ye cogoya min na vraiment an b'an ka ɲɛmɔgɔw fo an bɛ baara daminɛ waati min na an tun ye kalan da kilasi 6 de la donc ni denmisɛnw tun ye kilasi 6 kɛ tona yan o tun bɛ taa segu de ye o bɛ taa kilasi 7nan kilasi 8nan ani kilasi 9nan kɛ yen mais o nana laɲini kɛ pour que denmisɛnw ka se ka to olu yɛrɛ gɛrɛfɛ yan ka sababu kɛ duguba kɔnɔna tuma dɔ a jatigila ko ka gɛlɛn tuma dɔ a komisɛnninw ka ca tuma dɔ i bɛ jatigila dɔ sɔrɔ ani kalanyɔrɔ ka jan i na nɛgɛso ta i na ko gɛrɛw kɛ duguba kɔnɔna kow ka ca ko y'a laɲini kalanyɔrɔ ka gɛrɛ denmisɛnw na 7e 8e 9e a ka se ka kɛ yan an y'a fɔ ɲɛna a bɛ se ka kɛ nka musaka b'a la o ye lawudi di a musaka cayala cogo o cogo n'ala ka sɔn o bɛ jɔ a musaka kɔrɔ 7e ka kɛ yan wa o y'o layidu min ta Muhamadu Salo karamɔgɔ ye wa o y'a kɛ an b'o foli kɛ Lamine Sogoba n'a baarakɛɲɔgɔnw ye a n'an ka sous-section ɲɛmɔgɔw ye an b'o fɔ k'o barikada ni kalanyɔrɔ y'a kɔrɔnajigi fɔlɔ tun ye salon ye an ka denmisɛnninw o ye surprise min kɛ bɛɛ y'a ye ka sababu kɛ mɔgɔ 22 de taara ni ma fili mɔgɔ 17 ɲɔgɔn na olu ye defu sɔrɔ siɲɛ fɔlɔ la o kɛ man di dɛ mɔgɔ minnu bɛ marasa ko kalama i b'a dɔn k'a fɔ o kɛ man di an b'o fo ka tila k'a jira nin kalanyɔrɔ ɲɛmɔgɔ ninnu na o y'a dabɔ min kama a kɛla koyi an ka mɔntiriba dasela a ma sisan ale ka foli bɛ yen ko kalanyɔrɔ in bɛ yen nin y'a san 20 de ye ka ta Gawusu Tangara la ka na tɔw la an b'a fɔ a ye ko in dabɔ min kama a kɛla ka sababu kɛ mun kama ye aw ka nin kalanyɔrɔ in ye mɔgɔw bɔ minnu a y'olu kalan minnu b'a la ka mɔgɔ wɛrɛw kalan ne ɲɛna malimatu dɔ dasela an ka kalanden dɔ dasela ma kalan kuma kɔnɔ ko khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu mais nin yɔrɔ in na mɔgɔw bɔra nin kalanyɔrɔ in na bi olu b'a la ka kabako kɛ ka hakɛto ɲini aw fɛ malimatu kolo wuli kana an sɔrɔ yan malimatu tɔ kelen bɛ mini kunbaliden bɛ mini kunbaliden wuli kana yan malu bɛ mini malu wuli kana ani jɔn tugu an ka malimatu tɔw bɛ mini wala a ye gɛrɛ ɲɛfɛ yan minnu kalan n'an ka kalanyɔrɔ in na yan aw ka wuli kana minnu kalan n'an ka nin kalanyɔrɔ in na yan a ye hakɛ to a ye gɛrɛ ɲɛfɛ dɔɔni kana a ye gɛrɛ kana dɔɔni a malimatu na a ye na an ɲɛ bɛ ninnu na minnu jɔlen filɛ nin ye ninnu kelen kelen bɛɛ y'u ka kalan daminɛ nin kalanyɔrɔ in de la yan minnu jɔlen filɛ nin ye Mwalim Hamid Jire a ka kalandenw de jɔlen filɛ nin ye ninnu ye kalan kɛ nin kalanyɔrɔ in na yan ka tila ka kabako de kɛ n k'a daminɛ Kulubalidennin na n'o ye an ba min jɔlen filɛ nin ye n'o ye Madame Tangara ko Kulubalakaw y'an ka bolokɔnɔmaa ye o kosɔn n b'a la k'a fɔ a ma ko Kulubalidennin ni musow kɛla ta ka ban a tɛ kɛ den ye bilen Madame Tangara dɔ de an y'ale bila ka taa fɛn na de Kolongo ale tun b'an fɛ Kolongo de an ba in ye kabako kɛ Kolongo kalanyɔrɔ la a ka bɔ hakili ma hali sini a nege bɛ Kolongokaw la ne ta o ta o b'a fɔ an ka malimatu bɛ yen n k'a bɛ yen kabako dan do de a ye kabako kɛ denmisɛnw ladonni na a ye kabako kɛ ka kalan don denmisɛnw kunkolo la i b'a fɔ kirisi de b'a da kɔnɔ n'a b'a la k'a tu ka kalan don denmisɛnw kunkolo la n'o ye an ba in ye n'o ye malimatu ye an bɛ bonyamasegin k'a ye an bɛ bi min na bi ale bɛ kumasana de mais ale bɔla nin kalanyɔrɔ in de la yan o tɛmɛnen kɔfɛ malimatu kolo min jɔlen filɛ nin ye ale bɔla yan de ale ye kalan kɛ yan fo ka baki kɛ ka se université hakɛ ma ne jala ka gɛlɛ musola mɔgɔ la k'a bila sanfɛ kilasi la a o man ca dɛ i b'a sɔrɔ ne ye malimatu ta ne ka malimatu dɔn ye peut-être première année deuxième année n'i taara ɲɛfɛ kojugu quatrième année
mais malmatu min de gela la ka bla fo 7e 8e 9e akelen jolin flene malmatu kolo abola mini abola de ngara yoro inde la ya aya dam la ya di ne ya bla folo la katak fo che korabu ay kabo ku min ga dugula ya ala de ba do nana tla ka bu e ka bla kata ba ko felala ay kabo ku min ga ya ala le ba do ale fran nana laban tuguni kana anga ngara yoro kele na ya tuguni ka franga malmatu to kelin kan no fleni ke manche fe ana ambaro muso malmatu kelin fleni anga walum kelin fleni o fran ya dam la ya de no e malum mi joli fleni ale ya dam la ya de mais ambe bi mina bi 7e 8e 9e o le bala ka kurdi ama fa alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin lamin sogoba aya dabo min kama ala ya ke aw balole nyana ala sona ka o ka sege tono do jira awla aw sela ka mo kala ki joni olu ka musakai olu fleni ka mo gere kala ni ya yengo ka jono ka musakai ko de ko mana nunu be kala ni ngara ro ina wati mina o ya soro kalu sara min be sara ni ngara ro ina ya atunse ka ngwalu mu ka sara ke aw de tumit l'équipe bo ka do kungo kono ka chike pour que ni demisen nu ka se ka kalan mwalmu ka sara dafalen ka di o mama fo kwanci ka damla fato ba to la munu fatura an munu be balula be ka fo kwanci aye min ke tunaye ayela aye min ke kalando ye ayela ala ka usara herela ay taw sigoro lan ba fe kanu ni jero ka ko yi don nu e fitinde ay mi jarawla mais o ka kalandin to be munu kalana ya o be université la o do tikene kono ya de ado be Bamako be o be université la ado be krawro bawla fo kay jamana ko na mi nyon kalama ado be fengra la ado be fengra la mais abed dam na ni ngrawro ni la ya ni roina manga mundiri fo Hamidou Jire kwa Jire ni ke kamele ngoro do de ni ke nga munyu ni sabali tunte ni usay Jire anvle ka mimbe fo bi abeti na fo ka so ke mungamade afole miye marata se ma shikoro mo mi sara geshi mbe kateme dunia mabe ka marata kala mo do de afole miye kala do mo ti kalu sara ni kalu sara e keme sambe ban wati mne ba so bi oro be jurube ba so bi nan drone sara la iba so kalo be setle tan duruma wati mina kalu sara kunguru ni min la walimma o ya so aya dunga ba mais mo mi se ki sigo kan samwa ka demson kala afanu ma fa tlingilin vraiment akan ka fono sa Jire ana furum so san mambay anga folibe o kelingilin bela jele ambade on aya don ka fo tuna karanro gwan santé aya tluma jo Muhammad Salou karabode bala ka commission nationale de l'éducation et après la nationale de Mali kalango bebe ne le kabuluka segu jamana kono karanro min be ne bolo nyina ni mala ka guide ma fo Mali pede segu jamana tuna nyona mbe mulu nyina ne bala ka guide abebe karanro bi kono ton ani karanro sabade ma mwalmu ni mwalmatu mbe ne bolo nyina na mala ko guide o de beta be mwalmu ni mwalmatu keme saba ani shegi ma mwalmatu keme ni shegi mwalmatu keme fla o de be mulu nyina an munu bala ka baraka nyonfe musaka min bala ko do o ka bara nu dafe sangeli ngona na ka damla san damla na ka taban ka so ke mwalmu fla de ba angulo minu be ni kalo konoton contrat be an nyonche ani munu be ni kalo tan fla contrat be an nyonche ni ya musaka be fara nyon ka san kono munu be baraka la amulu amsara bala ka ta turke fo million keme de d'abord mais yangara woro karamdo dans santé antala ka mujamala ke ka kuma fo ka ndu ka ngalon tike ka munu nan ci sola abse ka vérifier anga demisana munu e defu ke ya salo ay nyini ngali ke blanc o demisana munu bola no tara lycée la blanc ay nyini ngali ke première place ni deuxième place o ya beta blanc o ko o de ba gerla ko ni ngara ro yinti kan ro gwansan ko ka se ka première place ni deuxième place ta asola joni fe Ustaz Hamidou Jire na ka mwalimu ka so ke mina haju min be amulu kan ro nuna na mala ka barake nayi aka gele ka se ka nga mina haju nyo na soro kan ro tawla ka so ke mu ngama yi anga me ka mina haju do de lam ani karamo be barake nyo fe anyo de fonyi na salo misiga kan anta wajibiya karamo shika kuika ke ansadini moyi non anta wajibiya karamo shika ikabaya ke purike ka ke mwalimu yanga karon la non anga karon ro sigimbe min kan no e tarbiyatul banin wal bana jogo nyumaya ka do demisona jogo nyumaya ka do chemani musomauna kanga karon ro to adamela iko anga ramwe wole dake kana jogo mima mwalimu mese ku ke anga karon la ina be baraka nyo fal ni mabaya ke
aflana mi mina haju mi ma ambulu anyanga kararo to mina haju munu ka walada munu nga ka di demission ma ibo de ke itina ni hakilla tay o mina haju munu ma ambulu na me barakela no e san kono aka gele ku ka soko mina haju nyona soro kararo gerela wa anta te ka ngwalimun tate ki bla barakono ko temena illa kalo saba anga kararo bi yoro ame munu kararo kelengelen bela ka ngwalimun ka barake to de laje anye jugu nyuma min vo yala abala ka sabati demiso hakela wa ese anye wala da min di mina hajula abala ka di demiso ma wa anga kalan sigi mbeni de kan amala ka gouvernement ka programme ke 100% jugu nyuma yawo ananga karamo koroba munu temena olu temena kitabu munu fe e ko mundiri sada na bakari cham na nyonaw arsara ni mukadamatul izi yaw katabla balaga na nyonaw ma halisini ama ba anga karamo la folo abi kala anga karamo la wode kuson nanga kalandon tara yoro kabako do di ni yoro ina salo anga kalandon do anga kalandon do bola ya kata anga kalandon do la bamako ala ya ke we fenga yani fenga en fait yani defu ke en fait musomani fla ani chemani saba mo duru nyona o tara bamako me we chide black anga kalandon la ko anga ni ngalandon yin ko kalankalte juma de bikei kaso ke musomani munun tara otara lycée mununa otara ni mweni miye nyamo ya jira kamini ala yo lugu dan o ma de ka musomani kwa ni nyona mwen to de fula kai abola nga kranro de la ma kranro to fo nyana kulungu kranro dudi o ba jira ko nga kranro ndet lu ngetai anga chemetani fitini ndo bola salada na buwa ke so ka o benyana ya chemetani fitini hala titeme santan wolum flaka do anga ngranro ndet lu nge kranro yi la kranro bi se ka joka tema kande karawro jojo bi se kanya katema kande nga kalana eki ka kalam mina haju nan ta danyo korobani e na do ko ansa ni karawro kan temi e na do parce que aw ngalim la ka o fe me hakto nyina o fe ala kama ambe bi mina bi normani ne kadi aw ye ko demi son hakli tianle do ko kalanta ala ka do demi son hakli la ni walimu hakli tiana demi son hakli be tian la ni walimu hakli tiana demi son hakli be tian de mais ni walimu performance soro la munu me se ka kalando demi son kun la o be soro me fle ka minu nya fa nya nata anga malma tuni fenunu ani malmu munu ba mu la bse ka nyina ngalike ante machita ki bla malmi la formation ka ki formation accélérée le be ki kun folo mo kala be ke tuwa mina ika ka demisen docteur tuwa mina kala be se ka do demisen hakila tuwa mina ameni bara be de laben ka bampew ko formation dafale ne kay kun ko fe ki bla kala keneka asoka chaula olu munu yanga bara uke o de ko samble ne ka kun rota soro anga kranro numbe la jelela vraiment anga kranro nyamo ufo anga mwalimu amu ufo anga kala nezumu amu ufo anga bla nyamo amu ufo ame kranro somo ufo kala nezumu munu idana ya dani ngaranro inkan ama ufo ka foli koma sigi katanga mo yoro asayidi Sherif Ousmane Madane Haidara ale mi ko anga kesri beke slamadeun kase kakala anga kesri beke jogonyuma kase kado debeson na wole ko so anga kararo nu to e tarbiyatul banin wal banat ka debeson jogo do musumani kunda ani kemani kunda wole ko so anga mwalimu mi bani nyonche jogonyuma de be anta wajibere kay kake ansariye anta wajibere ka baya ke manti jogo fe shokal kalu ya fonyana te wona ba kalu la ka hinan slama shube la jelela ako karamugo jugu kwa se ka jogo do kalandila ibse ka doni ko ni douala mais ni karamugo jugu chiana ku te ka jogo nyuma do ka kalandina iko ne se ka don douala ga te ka jogo nyuma douala ni sanga ila karamugo be soro ka kalan kunche kalan ko di kalandeuma min soro lula anga je ka nyama da ofe billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله
وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم وبانين كو تمانا منا duwaw solla ka di an karamogo Muhammad Salihu karamogo ale min ka wulika joni aka cesiri no benin be nin koyma Jamiatul Ansar din konnana fen fenye kalankoye ale de be o joyoro la bureau national konnana ka duwaw ke ka nyesi kalandenw ni kalanden somogo ma fuka tasi duguma ani jamana ay dakurnya flamin duwaw ke anga jeka nyema daw fe wa ila arwahil abaina wa ummahatina wa ikhwanina wa asdiqaina wa asatizatina wa mashayikhina khasatan وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين يا آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بارم be kuncheli ko sigin foli munun kera anga je ka nyama daw fe aidra ye ando jurba khilina kanga do dakile ka bo dakile be anyo sira de mina e kalazo sigi ina e kalazo sigi le ina ya samwa nga qur'ana jigi samblana ina de amo kena de ka nisoja mi mana na wa ma fa dandala ko gwela mi manga kalanzo ko ina ni wati ina kama salam karam ko tanye ando gwela do ko mi manga ko be kanga mana ko bi adamina ko ni an toro chama zorala mulu ga se ko de zumoma oye ukana ni kala ni nya mu kala ni nana ni kala ni na yu kala ku jija kala ngo era musaka mi mala ku jija ko sara wode bi kala ngo indani vraiment amisari yara fu amisari yara kalanzo yara seni hagama tona mara amisaru ka chesiri nyebe kalanzo nyole la shimanzo la wude bloki boka da biton nafe ka biton da monya sarala ka nyotiga monya sarala kanu kaka kalanzo kana beyele maka ka shima ya medo mina ko mi bi fok la shi konondo vraiment ama nga tonu vola Allah je bi bara fana akala wasa ani jigifai sabula ni bara yara da mena wati laje ba an ye bulu dal mi ga bara da mena na o kun ye ko ni selfana de sella ola tile kun mula ka bla nouveau na an yoro kun sira la ko siga bna siga da mena wati nga ala sona ma ala fana ya ntuluma gwe o ni ga foni siriya anka na ke ji o kon ye fundeni bape ola bara en damene na adamene na herala akunje la herala wa wasa sorla kono akala nisoja akala wasa akala jigifai lillahi ola ambi karamo bela jelen fo ko wuli ka jola ninga na faranga ka barenke ola fuli belebele babi tengu mina o de yang mfatue no mo solo karamo ye ka fo kuno aka chesri na ka wuli ka jola ka fo bi na ka chesri na ka wuli ka joye sabula kala yoro en kesi bima aleke konna je na ka bilasrali dodo kan lashu mina do be se ga fara chesri an wuli ka joka parce que watu temena
an fari kuma fa ka don ga ala na leke konna je na ka bilasirali kama an yi buwa kura de ta akwani da shi ta aleke konna je la bara minye chugo nyeta bidola chugo ayi konna je anye ningo bilasirali bekanye o fana ala fana sonama na yisra fefe nyira ngoro kwa yitani fe na yo mene andi fo sora la nyeta ni wasan jigi fako wala mo sulu karamo angoni ba fo dronga ala ka asara note asara tambulo ka nyine ala fe abe wulke joni chesri mina abe kela ala mi nyeda kama ya rabbi ala ka na wasa ala ka na jigifa shijani kana labango nyuma ya rabbi ala ka danama ala ka nyemala ala kirajati lo soli ala nabi jogomna wala an bi ala de fo ka ala barikada ka ala wali nyumado sabu anye kane nabe ni ala taala yara ka bien ye kwa ya fam kami kuma jan kuna jigi fola anye labe sabati ke kuna fonu di mana fem nga do abako dafe anyo bela nyini puro ka karaba ke beni bi alamsanye ya fam wala kene amago me fevena kene ya besoro aya bela jele soro mago bi fevena kene kono anya bela jele soro kala ndo mbola uka kalaka uka walanda udi chugo nyana kujugo deva chama mi uyayi udeye kala minga ayo wajulu minga ayu sawa o ni bo oyorola iye wari mi mbo ka do kalande dafe pour ka kala mana ni njoli inyana aba fu ila abi waru bo kuila mana ibe woro bo deku ya fam alhamdulillah kena koni asigla herala ka wulis herala metru fu ka kala don fu nu ga kalala ku chesri bara mafe laga shiduma ka kene aduma ka tafanga duma ka musa ka noya war bolo ani wari tigu ka karamo ko manye ka nga ko manyu mai to musa ka noya ka boli kar ko ana ni amsarte nga dogo kene kono de ka wuli ko fo bamako kana ambrusu kono mo ka kalam lala ya tiens la dazita sirifu kala amafu ka walin mando ko sebe fo bangonna wallahi change chokoroban jasir ledu alabi alaka sijani kenani labango nyuma dana ka dimayama ka rogo ko mo nyumai abi pam wala ka ngako walia ka ngala me bay ci ba kan kusu to jakene ka anga dimson nga kalam la kenedu keneye alaka sigi herla ka wuli herela awrum ya se da kun ka bobo mo ko ke samaya nyaani ni alafa alaka ko segi noya aka tanga fulfo karmoy ami dugo ka dimson ya alaka kene shina kene duma ka kala bangu nyumoy ka musa ko noya nyi ka hagli ma dimson ma karamo danjitala ayo ko la ne karamo ka sabudu ka mbo filu bo kono karamo do da me filu kono koy ay dugo ke nala sonama sanwere alaka sina nyumanya maya ka hagli ma nda nyuruma ka koso ku noya nyi ciba nyuma ngama menesi befe kasi kalando ma oye kalando ngu chesiri ka kalanke pour que bangiba bi wari min bo san kono akana ka se u ka ma monay akana ka nimisai wole benefe ka sin kalando ma ka fo metru ye ku timinanja alisa dimsani kalati ta chesiri ko atita timinanja ko ku timinanja ku munyu anga dimsanu ngoro pour que u fana ka se ka donia do soro abna wala mbola anvea wa basu arambo ale bi ya kene kaya anga fuli belele babaye ka shama ko seba na ka dema bela jeli kani timinanja kani chesiri kabi ya anga kene ka jalani anga fuli baye anga fuli aya mi jamana ami dugo ka ala ka jamana kulusuma ka basigi do anga jamana kono anye tuna ka be juin kaluma samba fla ani muga ani woro jamiatul ansardin kalanso ba min beino uka nyina kalambla baraw kren yala uka kalande munu ni ala yu galzige alqur'ana jiginina nin kene sanuma insigira o koso min kene kono ala sonama akara ni sondia ko bay tuna ana alaminina ulamba nyina ala fe nyina taw barakala chugumina samarata ala kan shijo ko kono kalande nunu ala ka dofara donika ni besaba ma ankara mo mi shini kene ala ka odi ama ala ka nyamala amba ufuka wala nyimando o fefe ko meka la jamali kono maliko ka ame do ke ala ka sigi waraira ana wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Londi sega tiemi tinya welila fala ka chideme tinya welila londi sega tinya welila fala ka chideme tinya welila londi
se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila ala ka tiɲɛ dɛmɛ tiɲɛ wulila n'a mara si kolonba o tiɲɛ wulila ala ka tiɲɛ dɛmɛ tiɲɛ wulila saraka jugu bɔ mori o tiɲɛ